dona septembre kalo kile woro ambalma o bisimila malakchu ka don kibaru keneka bi kibara mun bambolo kada kuluka o de forsat ni o e mali finitiku luka bolo fara kerengelene doy ni o ka baranya shileno jatiga wala tabaw kerenma o nyama commissaire divisionnaire Oumar Samake sharia kunyo o nomne nga amawati jambo ni chay klala kalabla kibara mun serama ulu konne ayire kafo jumado septembre kalo kile saba commissaire divisionnaire Oumar Samake ni ale forsati mogo ulu ka nyama baye mali shariatigu ulu ka segasegel do ko fe o yale nomne ma fa wale dola ni oye kabini samba fla ani mugan konnala Samake munun bora ka tagama wala sa mali jamana nyamo korole Ibrahim Boubacar Keita wala sa oga fanga bisega wili chugayamna ka o hakila jigi ka fo wili ka joba munun kela Bamako konnala ayre la ka fo ko matan nani ulu koni bolela unina ko wafine ko sika kelendo forsati finitigula ko ulu konne kisachi machamana ni tamakela nunula okun konala sega lu boldala mali kriblon tikla mo ule commissaire Oumar Samake nomne sega do okun konala ka Oumar Samake o ko nunu senfe ale koni tara Bamako kasubumbala o kibera wala sele finitigu ule nyogondala jeteliala jemesi konala ni ka nyogondala je jamakulu ba koni ka ukunda Bamako kura kasubumbaka taka uga nyama nofe ayela ka foko fintigi nunu ko uchama ye nyogon soro Bamako kasubumba dala ko wa ko nunu ko ma u ko do fo uga nyama koni dile uma uno ka segi o wale am koni fena kelen flene o koni fena kera basi baye ka nyasi jabana den chama fena ma keren ne yala politiki je hulu sabla ulu ya yire ka fo ko mogo si konte sharia sanfe ko ni mogo mo koni nominela kriblon tikla mogo fe ko o bara koni be ke fukata se akuncheli M5 RFP mogo ulu koni ya yire ka fo mun koni magistrat ulu fene ka hakenyini jakulu doy ni o nyamae Burama Konate o koni fene ya yire ka fo ko ni nyogon koni madeli ka ke mali kono folo ko otumala ko ulu koni be anyini mali jamana nyamogo fe ku ka fera belenjele koni ko uga fere bela jelentige ko wala sa chuga mina commissaire divisionnaire Oumar Samake abeseka senkata andola ko sharia kanga bol bela jelenka ko wafene ko baraw benu uke chuga do ka ando ya soro Oumar Samake ale kono kun kanga bo kasoina ko kriblon tikla mo ulurebe alabo ko ga ko mo ka jago ya fanga manga to akalabo kibara wera mambulo kada kuluka CEDEAO ale ka chide mali gelaya konnala ni oye Goodluck Jonathan ye ale sera Bamako ka keni kunun karido septembre kalo kile duru kibara mun sera ma ul konni ayire ka fo CEDEAO médiateur ni oye agachire mali gelaya konnala ko o koni nala Bamako wala sa ka bo ko do kibaro ya kalama awla rona ka fo ko Jonathan Goodluck ko ale na kun folo e wala sa chuga amna transition o koni wati be se ka labatu chuga amna koni o fene bola eno abina jetemina o koni ke wala sa kalafili o koni be se ka ke ka ben chuga amna akane nali konnala ani mali jamana nyamogo ale ni faso de jakulu ani parti politique do kon kanka nyoy anulu ka nyoy ko fe ani mali chamanche fanga nyema ere ko ni oye colonel Asmi Goita anu fene kanka nyoy ka masala wala sa chuga amna transition ni oye chamanche fanga o wati obseka la bato chuga amna ale ni ka kila ka fero usiki singa wala sa kala fili kura fene bisaka ke kuna funi kunjela kibara wera mambulo kada kuloka ode la Guinée ni oye mali dafe jamana doy uluka jamana nyamugo Alpha Condé oga fanga d'Afrila kibara mun sarama ulu konne ayire ka fo kunu karido septembre kalo kile duru lagne ka ko ne ka ni ndo nduje chugo ni to tamake kele sabla tugude ulu kone la willani marfaci kaune fanjama kibara folo munu kusirama Alpha Condé ale ka ministre mbe ni oga baranya silendo lakana ma ale ni kele kuma o bola ha bela jele hakilaski ka fo ko jakulu do kon kumena fanga d'Afrique ko ga ko konkera uma ga takale nyafe anana jajaman ko ne bololo sanfe jamununa ibe Alpha Condé fanga d'Afrique la numulu kawla dona ka fo ko jakulu munu flene ka Alpha Condé ka fanga d'Afrique ko fintiki jakulu do wulido ni mo gonun kele ka Alpha Condé minute mamna usoro la kata lagine ka uluka telesobala ni ga soro kata kuma jamana dembe la jelen fe oya yire ka fo ko ulube yanno ka jamana de unka uluka weleri jabi ko wa fene ko uluko ni bena demokrasi ni oye beje fangaye ko ka o yirwa lagine konnala wala sa bela jelen kon mese ka lafiya soro wa uga laben kon mesena wala sa jamaje fanga kura ubise ko sigi lagine chubayamna jakulu munu ye ni fanga yelema inke uluka nyama to ko colonel Mamadi Doumbouya
ni ay de la ka fo ko ni cey yere ko ni segini lagine kono ko atete men san dama doka ko sabla san bafla ale ni tan shegina finintigi jekulu kerengeren do sigila we ale wele ka bo franci kana lagine wala sa ale be saka ke o nyamai ambalma ni ne kunye oga bidon kibaru e kada okluka ani ce aka kuloma jala o kambe anyogona were